Maliens an bɛ aw bɛɛ fo aw sigiyɔrɔ la ka kɛɲɛ ni aw ka wagatiw ye bi ye mardi don ye juillet kalo tile 26 san 2022 aw denkɛ n'a balimakɛ Abdramane Kulibali aw ka jamukan mandi kɛnɛ kan ni o ye OM live ka ɲini aw fɛ aw ka sɛbɛkɔrɔ partager bi sujet belebele kelen b'an bolo an bɛna an balimamuso dɔ wele fo Kitamara la a bɛna ka da don a ka problème na a dara mɔgɔ min na a fa ka banni kɔfɛ Ala ka hinɛ a fa la ka taga yɛrɛ kalifa dɔw la ko k'a ta baara la ko o de ye kɔnɔ da la a ma da kɔnɔ dali ma dɛ an bɛ wagati min na ko bi cɛ y'a gɛn ka bɔ baara la a bannen de don kɔ tuguni ka den yɛrɛ koni donc an balimamuso bɛ na ka na dalu ni ko in na k'a ɲɛfɔ hakili la a bɛna bɛɛ dabali ban donc walasa ka o jamukan ka o lawaleya n ye wele bila n baaraɲɔgɔn fila ma n dɔgɔnin dɔ bɛ yen nɔ papi ale ka kuma ka di mɔgɔw ye kosɛbɛ n'ale bɛ kuma tellement a bɛ ko walawala ka ɲa i b'a fɔ k'i yɛrɛ bɛ action na donc ale bɛ n kɛrɛfɛ ani o ye Mache ka o fara e yɛrɛ kan kɔrɔ papi n ye aw fila de wele walasa ka ni émission in ka waleya bi sans plus tarder n bɛ kuma d'aw ma aw ka folikan kɛ yanni an ka don émission vive kɔnɔna na la belle Mache bonsoir. Bonsoir Aladio. Et merci ga invitation na an filɛli kɛbaga bɛɛ lajɛlen fo ka fu ɲɛna k'u k'u sɔgɔlen t'a la halisa k'u ka partager. K'u ka partager. Merci beaucoup Mache. Kɔrɔ papi bonsoir. Bonsoir Aladio. An bɛ ouverture média barakɛla na a kanubaga ci bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan a b'a kɛ to minnu sɔgɔlen don an na n'u bɛ ka émission OM live lajɛ k'u ka partager Aladio bi ta fɛnɛ ka di kojugu bi ta ka di an bɛna yɛrɛ ka kuma ko malankolon don ka sujet bɛ yen merci beaucoup kɔrɔ papi sans plus tarder minnu dara émission in na ka jukɔrɔma tuntun minnu tɛ san sɔrɔ ni juru tɛ o fɔlɔfɔlɔ o ye Nutrilak denbaliw la sanbalaɲɔ Mache kuma dɔw la n yɛrɛ cɛkɔrɔbatɔ n ka petini ta n bɛ to ka n tɛgɛ fa la k'a kɛ ji la k'a min a ka fisa mɔgɔ ma kosɛbɛ n ko fɛn min bɛ denmisɛnnin hakili diya hakili goya foyi se mɔgɔkɔrɔba ma donc ni aw bɛ fɛ aw denw u mɔcogo ka ɲa k'u kolo don hakili ka diya u kana banamisɛnninw dɔn kolobɔ ani fɛn wɛrɛw ta fan fɛ a y'aw talan kɛ Nutrilak ye a k'o ɲini k'o di aw denw ma a filanan o de ye boisson énergisante 3 Ors ale maɲi dɛ n'i y'ale den kelen min o ka di o fɛ trop ale den kelen dɔrɔn dis-toi que tu vas passer une très très bonne journée Mache parce que ale ye boisson ye canette kelen dɔrɔmɛ 100 fa tɛ sɛgɛn na ka taa sama ka bɔ i farikolo i bɛ sina ten ka lafiya i b'a fɔ k'i kun bɛ k'i tugu de a sabanan o de ye jus original jus la sanbalaɲɔ ale bɛ dilan Mali de la yan nɔ foyi faralen t'a kan an ka jiridenw nɔnɔ bɔlen ka basago ko cɛ ɲuman na k'a kɛ jus ye k'a d'a ma an k'a min k'a sɔrɔ a ma kɔlɔlɔ foyi sɔrɔ da bɛɛ b'a la 40 ani 30 n'i y'a mɛn i den taara fɛn kuntan min kalanyɔrɔ la ka na se ni kɔnɔdimi i ma jus original le bila o ɲɛmɔgɔyaso o bɛ madame Sanogo Awa Jire bolo an bɛ a yɛrɛ fo nin wagati in na fo a sigiyɔrɔ la a laban n'a naaninan o de ye boisson énergisante double 7 ok ale kɔni da bɛɛ b'ale la o b'a daminɛ 60 ka se 100 ni 20 ni 140 ale fɛnɛ ka wusa mɔgɔ ma kosɛbɛ ale fɛnɛ bɛ adamaden k'i kolo dun
a bɛ cɛ dɛmɛ a ka baara caman na ni i fariw man di la ou bien ni i bɛ to ka fɛn dɔw fɛn a b'i bila fɛn yɛrɛ yɛrɛ la quoi donc galabu a bɛ cɛ dɛmɛ kosɛbɛ quoi donc ka fɔ mɔgɔw ye halisa k'u ka ni produit ninnu k'u talan ye u ka galon u k'o bɔ an da sans plus tarder an bɛna essayer ka an balimamuso wele denmisɛnnin fitinin n'a da don a ka histoire la i dabali bɛ ban a bɛ kalo kelen bɔ sa an bɛ ka nin ko in ɲɛɲini k'a sɛbɛkɔrɔ ɲɛɲini k'a ɲɛɲini an ye ɲɛ min sɔrɔ a la o de y'a to an yɛrɛ sɔnna k'a ta émission na i y'a faamu sinon a mɛnna an bɛ nin ko in kan kɔrɔ papi an balimamuso b'an bolo an b'a fɔ k'a ka folikan fɔlɔ kɛ an ka sɔrɔ ka don sujet vif kɔnɔna na balimamuso i ni wula i bɛ direct la ouverture média bɔlɔlɔ bɛɛ kan nin wagati in na an bɛna tila ka kuma d'i ma dusukasi ko min y'i sɔrɔ i k'i da don a la k'a ɲɛfɔ maaw ye u k'a faamu kosɛbɛ ko i jigi kɛ mɔgɔ min ye i fakɛ ka banni kɔfɛ k'a k'i dɛmɛ o tigi de taara kɛ sababu ye i bɛ hakɛ to ka taa kɔnɔ da i la kɔnɔ fɛnɛ dalen kɔfɛ k'i gɛn ka bɔ baarayɔrɔ a ma da o ma dɛ papi ka tila k'i ba den na e ye den photo ye kodi n y'a ye i ye cɛ in photo ye ala jɔn n ko ayi mɔgɔ i mɛnna ko la n'i tora la bɛɛ kelen ni ala ma jan kɛ an bɛ nin photo yira mɔgɔw la yɔrɔ baasi tɛ donc ne ba i bɛ direct la i bɛ se k'i da don i ka histoire in na k'a ɲɛfɔ an ye mun yɛrɛ y'i bila ka taa baara la cɛ in fɛ yen i n'a ye ɲɔgɔn dɔn cogo di fo ka se bi ma ala jɔn mun ye ne se cɛ in ka yɔrɔ la gɛlɛya de na se yen nɔ cogo di parce que ne fa banna a mɛnna quoi an mɔgɔ naani de don mais ala ma cɛmanin di ne fa ma quoi olu ne kɔrɔmuso 3 bɛ yen kelen ye bobo ye kelen tulo ma di quoi olu taara furu la même ne kelen de bɛ n ba bolo même ala jɔ kuma dɔ la an ka dumuni tuma dɔ la dumuni daga tɛ sigi an ka so ne nana ne ba bɛ taa dɔgɔ ɲini musokɔrɔba dɔ hinɛ nana don ne la quoi ka ne to école a sɔrɔ ne bɛ 8e de la a sɔrɔ n si bɛ san 16 la san 16 awɔ ne ko n ba ma n ko i bɛ nin cogo in na a man di ne ye tantɔ ne bɛ taa école la ne bɛ na e bɛ maɲumako kɛ ka dumuni ɲini ko ne ma ni dumuni ma sɔrɔ don min na ne nana sɔrɔ a bɛ kasi ne ko ne bɛ taa a ɲɛɲini dijana n'an ye wari min sɔrɔ an b'o kɛ donna tɛmɛ a ko problème foyi t'a la n ko mɔgɔ bɛ n bolo n bɛ se k'o wele a bɛ se ka n dɛmɛ baara la cogo min na n ye n terimuso n y'a ɲɛfɔ o ɲɛna ko k'ale kɔrɔmuso dɔ bɛ yen ko o branchelen don toro ko ale b'a ɲɛfɔ o ɲɛna ne ko problème t'a la a y'a ɲɛfɔ kɔrɔmuso ɲɛna a ye ne wele ne n'a kumana quoi a ko k'ale ka mɔgɔ dɔ bɛ yen ko mais ko bari kɔnɔna don ko ne bɛ se ka baara kɛ yan ne ko awɔ n ko n bɛ se ka baara kɛ ko problème foyi t'a la ko a y'a mɛn a ye a cɛ in wele k'a ɲɛfɔ a ye k'ale dɔgɔmuso terimuso dɔ bɛ yen k'a bɛ fɛ ko ka taa baara k'a ka yɔrɔ la a ko problème t'a la u ye papier ci ne ma ne taara ne nana baara daminɛ 3 semaines cɛ in nana ka commencer k'a bɛna a kungo fɔ ne ɲɛna quoi ne ko a ma n ko karisa ne ma na o kama ne nana gɛlɛya de kama wa ne nana wari ɲini fana de la ne ma na o manamana ko ta sira ninnu fɛ quoi a ko o tɛ sa ko ni ne kɛra ale ɲɔgɔn ni ne n'ale kɛla ɲɔgɔn fɛ ko ne mako bɛ fɛn o fɛn na k'ale b'o di ne ma même ko ne ba ka si tɛ so k'ale b'i jɔ o bɛɛ kɔrɔ quoi c'est à dire que ne nana ye ne dun ba ka ko ka gɛlɛn ma ala jɔn parce que hinɛ bɛ na n bɔra k'a to cogoya min na n yɛrɛ de b'o dɔn depuis n'an ye ne ba ko in fɔ ne ko n ko problème t'a la hali n'i ma sɔn dɔwɛrɛ kama n ba kama n bɛ sɔn mais n k'i k'a to fɔlɔ n bɛ tila k'i jaabi quoi dans 2 jours 3 jours a nana ne ɲininka ko yala ale ye mun fɔ ne ye ko ne sɔnna wa ne ma sɔn ne ko e tɛ se ka kɛ ne ala kama fo cɛnimusoya ka tɛmɛ an cɛ a bɛ hakɛ to quoi ko ale tɛ se ka kɛ ala kama dɛ ala jɔ cɛkɔrɔba de don a si bɛ san 60 bilahi ne ko e mɔden fila ni kuma diyara n da n b'a fɔ e mɔden fila ni ne ye n ko ne ka sɔn nin cogo ma n ko n'i tɛ se ka kɛ ne ye dɔwɛrɛ la n ko a ma nɔgɔ quoi k'ale m'a fɔ k'ale b'i jɔ ne ka situation bɛɛ la an bɛnna kan kalo la ale bɛ ne sara 5000 quoi a ko ni ne sɔnna ale la ale bɛ ne sara 5000
Han? Awɔ. Allahu akbar. Ne ngo problème t'a la ne n'a nana kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ko tɛmɛna cɛ siɲɛ 2 de. Siɲɛ 2. Awɔ. Ne 3 mois de k'a ka yɔrɔ la. N taara Sobina de ko ne kɔnɔma don Ala jɔ. A ko ka ne ka taa ka b'ale ka yɔrɔ la ko client bɛ k'i plainte ko ne n'olu tɛ ka bɛn. Non ngo ne dun tɛ foyi kala client wɛrɛ la de ngo ne na kun ye baara de ngo I ka kalan nin kira kama n'i kana kɛ ten sa. Ngo ne ba balo bɛ ne de bolo ngo ni ne taara sisan ne tɛna se ka wari sɔrɔ ka ci n ba ma. Ko ayi ko ne ka taa ko ka b'ale ka yɔrɔ la. K'i gɛn. Awɔ kan gɛn yɛrɛ Ala jɔ dɔrɔmɛ 1 bila hama di ma. A ma sara foyi di a kun b'a fɔ k'ale bɛ ne sara garder tuma dɔ la n'a ma 2000 di ne ma a bɛ 1000 di ne ma Ala jɔ 100 sara la ne bɛ o dɔ b'o la k'o ci n ba ma n yɛrɛ k'a tɔ nin dun. A nana ko ne ka bɔ ale ka yɔrɔ la. Ne ko ngo o do ko awɔ ko ne ka gɛn ko ka bɔ ale ka yɔrɔ la. Ne taara mun kɛra sababu ye ka ne la s'a ma ne o wele. Ja a n'o bɛɛ ma kan de don ja o de y'a fɔ ko a k'a kungo fɔ ne ɲɛna. O yɛrɛ de y'a su k'a k'e kan? O yɛrɛ de y'a su ja k'a kɛ ne kan ja ne tun ma taa baara la ne tun taara jɛnɛya kɛ k'a ne ma ye. O yɛrɛ de y'a su ne y'a ɲɛfɔ o ɲɛna ko ne n'a ma bɛn a la ko ne ka n yɛrɛ ta kɛ. Ne karisa ngo ne dun jigi ye e de nge fana kana sogo ka nin kɛ ne ko ayi ko ni mɔgɔ ma ɲa la k'i bɛ taa ka bɔ a ka yɔrɔ la. Non nga dun ma wari di ne ma de ngo an bɛn'o fase ko kɛ cogo di ko ne ka n débrouiller n yɛrɛ ye. Mɔgɔ min kɛra e jigi ye ka tigi di cɛkɔrɔba san 60 in ma ko bara o de kelen filɛ ka nin ɲɛfɔ tan. Awɔ ko ne ka n débrouiller n yɛrɛ ne ko ngo problème t'a la ne ye n bamuso wele. Ngo n'a dun ma ɲa ne ma ngo ne bɛ gɛlɛya kɔnɔ de ngo wari tɛ ne bolo ka taa an ka dugu la. I kun bɛ to ka hinɛ ba min na ka wari ci a ma e tilara ka recours k'o de la. Ne tilala k'o de wele o ko problème t'a la ko fɛn kɔni t'ale bolo mais k'a bɛ taa juru ta. O taara wari juru ta ko ne ma karisa n y'a juru ta de n'i nana an bɛ lɔgɔ ɲini mun na an b'a continuer an bɛ cɛ ka wari sara k'a d'a ma ne ko n ma n ko problème foyi t'a la. Ne nana an ka dugu la. Kalo 2 ne mɛ n ka laada ye. Ne seginna ka cɛ in wele n ko ne dun kalo 1 dɔ de nin ye n ko ne ma n ka laada ye. Ko ne ko awɔ. N ko k'a y'a mɛn ko ne ka taa lajɛli kɛ fɔlɔ ta. Ne taara taxi kɛ. Taxi y'a jira ko ne kɔnɔma don kalo 1 dɔ. Ne y'o wele k'a ɲɛfɔ a ye n ko karisa n ko ne dun kɔnɔma de don. N ko an b'o ko kɛ cogo di n ko ne dun tɛ mɔgɔ wɛrɛ dɔn ni e tɛ. Ko ne ko kuma ko o siɲɛ 2 min tɛmɛna ne n'ale cɛ ko ne bɛna fɔ k'ale ye kɔnɔ da ne la. Ko o siɲɛ 2 k'o tɛ kɔnɔ da mɔgɔ la dɛ. Ne ko ne dun tɛ fa wɛrɛ dɔn den na n ko ni e tɛ o. Ko ni ne ko ale ma ko ne den fa y'ale ye. K'ale bɛ ne bon kɔrɔtɛ la ko ka ne faga. O tuma kɔrɔtɛtigi de don wa? A y'o de fɔ ne ɲɛna. K'ale bɛ ne bon kɔrɔtɛ la ko ka ne faga. Ne siranna ne y'a tigɛ. Tile 3 tuguni ne y'a wele k'a ɲɛfɔ a ye. A ye ne ba neni fɔlɔ. Ne ko o si tɛ problème hali ni ne ba neni ka ne fa neni n ko si tɛ problème n ko fɛn mun tɛmɛna ne ni cɛ n'a fɔ den n ko Ala de y'o kɛ. Ko ni ne y'a fɔ longolo ko ale den don k'ale bɛ ne datugu k'ale b'i to fu ka dugu la ko kana ne datugu fo ya ko wari b'ale kun. Ko wari b'ale kun. Awɔ k'ale bɛ ni ne ma sabari k'ale bɛ kalo 1 de di ne ma ko ne bɛ n to so kɔnɔ ko ka kɛnɛma la ɲininkali kɛ. Ne siranna quoi. Ne siranna ne y'a ɲɛfɔ n bamuso ɲɛna o ko ne tigɛra Ala la ne ko ayi n ko ne ma tigɛ Ala la. K'ale sina ka ne balo maɲumako mun na k'an bɛ jɛ ko ka den in balo maɲumako in na. An bɛ don min na ko bi Ala jɔ ne den yɛrɛ dalen don a man kɛnɛ suma pali b'a la. Ok. Ko k'an bɛ jɛ ko k'a balo maɲumako la. Ne ko awɔ n ko problème t'a la. Kɔnɔ nana commencer ka commencer. Don mun na ne kan ka jigin ka taa dɔgɔtɔrɔso la ne y'a wele. A ma sɔn ka téléphone ta. Ne y'a numéro di n kɔrɔkɛ ma o k'a wele. O y'a wele banni si tɛ Ala jɔ a ma mun da ne kɔrɔkɛ kan. Munna? Ko o b'ale wele mun na ko foyi ko o dɔgɔmuso ye sunkuruba de. Ko o b'o wele mun na ko o fɛn sugu ninnu f'ale. Ne ko karisa n'i k'a kɛ Ala ni kira kama. Hali n'i ma se ka dɔn wɛrɛ kɛ n'i tɛ se ka foyi ɲa den a fɔ i den dɔrɔn ɲa n ko parce que den cɛman de don sini ma sini a bɛna fɔ ko ne k'a fa jira a la de.
on y fama sɔrɔ a la a bɛ kɛ ne bolo malo ye quoi ko ne kan bɔ ale da la sɔrɔ ne ka bamuso bilennen seri ne kan tuguni quoi ko ne kan bɔ ale da la ko ne kana den ko fa ale ɲɛna bilen quoi kɔnɔ nana commencer fo ka taa se jiginni ma ne den bɛ kalo san 1 ni kalo 5 de la sisan den b'o de la sisan ne y'a kɔrɔmuso wele ne y'o ka numéro ɲininkali kɛ ka o wele o ko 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 ale dɔgɔnin ye mɔgɔ min ye k'a bɛ sɔn ko sugu bɛɛ ma o y'a kɔrɔmuso yɛrɛ mankan ye o y'a kɔrɔmuso mankan ye k'a bɛ sɔn ko sugu bɛɛ ma ko ale yɛrɛ n'a tɛ kuma ko ka sababu k'a ka juguya ko mɔgɔw ko a kɔrɔlen don mais ko t'a bali a ka juguya la ko n'a ko a ta tɛ den ye ko ne k'a di ala ma ne ko ne bɛ se k'a di ala ma cogo min na ne yɛrɛ bɛ maɲuman ko mun na ne tɛna fɔ n ko ka den balo maɲuman ko la n tɛ baara la n ko n ka ekɔli fana tiɲɛna ma ka sababu kɛ nin ye n k'a ye n ka denmisɛnninya don galama la n ko mais o bɛ se ka kɛ cogo di o ko ne k'a to yen nɔ ko fɛn min b'a ko o b'a sɔrɔ ko bɛ kun a la après ne tilala k'a wele tugun ne ma sɛgɛn ne ma ɲina ne bɛ to k'a wele ne y'a wele don dɔ la a ye téléphone di dɔ ma n t'a dɔn a ka mɔgɔ muso de don wa a sunkuru de don wa o k'a fɔ ko ni ne ale ka cɛ wele don o don ko bɛ ne ba tantɔ fara ala ne ko ne ba n e m'a faamu koyi n ko ne tɛ k'a wele dɔ wɛrɛ ma n k'a den ne bangena ne bɛ k'a wele de ma fura sɔngɔ ko k'ale m'a fɔ k'ale den ta ko ne bɛ taa sunkurubaya kɛ ko ka den sɔrɔ ko ne m'o fa sɔrɔ ko kɔni o fa da ale la ne ko ok n ko problème t'a la n ko n ye n t'a di ala n'a kira ma o de tɛmɛna ne n'a cɛ maintenant c'est vrai ne tɛ sɔn mɔgɔ tɔgɔ fɔ ma an bɛ tiɲɛ an b'a tɔgɔ to dogo la mais kɔrɔ tɔgɔ ye se tɛ ye hakili la cɛ yɛrɛ b'a dɔn n'a ye émission in ma a b'a dɔn ko tɔgɔ ye se tɛ ye se tɛ ye min a b'o dɔn maintenant ko in kɛra dugu jumɛn de la ko in kɛra Jema de Jema awɔ mais a ko k'e ka taa baara la a ka baara la e tun bɛ mun de baara sugu kɛ parce que baara ninnu caman mɔgɔw b'a dɔn yɛrɛ feerew ni fɛnw de la e tun bɛ mun de kɛ baara in kɔnɔ ne tun bɛ gérant de kɛ gérante awɔ donc gérante cogo di i tun bɛ mɔgɔw ka hakɛ to i tun bɛ yɛrɛ feerelaw de gérer ou bien boisson minaw ne tun bɛ boisson minaw de servir tile fila parce que cɛ dɔ tun bɛ yen n'o tile fila kɛ ne bɛ tile fila kɛ ne tun b'o de la sinon ne ma taa yɛrɛ feere kama de depuis ala kan da ala jɔn ma deli ka yɛrɛ feere kɛ wa n bɛ ala ta n'o ye fo ka taa n san n tɛ yɛrɛ feere kɛ ala k'i kisi ko jɔn de y'a bila ka taga maintenant i ko den a bɛ i n'a fɔ excusez i ko den kɔni bɛ yen a ma sɔn ka den reconnue bon en tout cas i ye den photo ci ne ma i ye cɛ in yɛrɛ photo ci ne ma hakili la kɔrɔ papi n y'a yir'e la peut-être marché m'a ye donc kana tɛgɛ dɛ n bɛ fɛ kɔrɔ papi k'a ka impression di den ni fa in kan dɔɔni n'o y'a sɔrɔ u bɛ cogo min e yɛrɛ bolo u bɔlen don Alajɔn c'est-à-dire n bɔra k'o de f'i ye hadamaden mɛnna ko la n'i tora la bɛɛ ye kelen ye nin cɛ in n'a sɔrɔ a ka baara de ye ka nin kuntanko in ta ka ɲɛsin walidenw ma a bɛ n'a fɔ bi in na a ka ko yɛrɛ tɔ nege tɛ ala yɛrɛ la ala y'a lebu ka sababu kɛ mun ye i ye photo fila min jira ne la n'o ye cɛ in photo ani den fitinin photo ye Alajɔn ne yɛrɛ ni i ye kuma diya ne da ne b'a fɔ i k'a jira plateau kan o bɛɛ k'a ye o bon an k'an jɔ fɔlɔ voilà parce que ni ne bɛ discussion na komi n y'a essayer woro n'a fɛrɛ woro a n'a fɛrɛ Alajɔn malgré den in ye den fitinin ye dɛ mais a ye fa in kunkolo ta a y'a ɲɛkisɛw ta a y'a nun ta a y'a da ta Alajɔn i bɛ ala kali ko i nana tɛnbara kɔrɔ ayi kunkolo tɛnbara tɛ kunkolo de la voilà n ko a y'a bɛɛ de ta Alajɔn i bɛ ala kali ko c'est-à-dire cɛkɔrɔba in yɛrɛ de dɔgɔmani sigilen filɛ nin ye quoi mais komi a bɛ fɛ ko in ka komi ale y'a ko teriki tɔrɔkɔ sa a ye waliden s'a dan na k'a bolo tɔnɔ min kan ni denko san 1 ani dɔ kɔfɛ fo a wulila ka sɔrɔnadonbaga ɲini a yɛrɛ la fo a sera anw ma yan Alajɔn e ka tila n balimamuso la dɔrɔn i ka y a pas de problème n bɛna kuma di n balimamuso ma yan n'o cɛ kɔrɔ papi ko mɔgɔ ka jugement dabila a man di mɔgɔ si ye ni se b'i ka du kɔnɔ
Maché k'i bɛ taa baara kɛ bar kɔnɔ. O tiɲɛ. Hakili la depuis kuma daminɛ a y'a ɲɛfɔ fa sara cogoya man ɲi a b'a ba ye kɔli min na. Alajɔn n bɛ min fara i ko kuma kan i ka kuma latigɛ tɛ i bɛ hakili to. Bar kɔnɔ baara ni Papitex min sigilen filɛ ne y'a kɛ pendant plus de 15 ans. Alajɔn a man kɛ mɔgɔlankolon ye a man kɛ gulɔmina ye a man kɛ dɔrɔgutala ye il faut que les gens comprennent que mɔgɔlankolon de bɛ baaralankolon tɛ yen o ye kelen ye. Baara o baara n'i b'a kɛ diɲɛ kɔnɔ ni i taara fɛn min ɲini baara in kɔnɔ i bɛ se ka ko de ye sinon i bɛ se k'i ka baara kɛ baara kɔnɔ ka sɔrɔ i ma gulɔ min malgré u b'a fɔ ko a yɔrɔ haramuyalen don o ye mɔgɔ caman ka conclusion ye mais dayirimɛ ɲinina b'a dayirimɛ ɲinina kɔnɔ ka sɔrɔ i ma kɛ mɔgɔlankolon dɛ il faut que on se dise la vérité. Denni bɛ se k'a ka baara kɛ a b'a ka wari sɔrɔ a b'a wakilu don a ba la ka sɔrɔ a ma kɛ mɔgɔlankolon ye. Justement. Donc ne b'a baara kɛ n y'a baara kɛ n b'a ɲɛdɔn n ye mɔgɔya kɔnɔ u y'u to baara in kɔnɔ la lajɔ bilahi u ka diɲɛlatigɛ dilan yɛrɛ mais u kɛlen ka bolominɛ kala sɔrɔ u y'a to ka taa baara wɛrɛ kɛ. Voilà donc n bɛ fɛ ka min fɔ mɔgɔw ye komi i ye ko kɛ cogo cogo bɛɛ b'i juger dɔw ko a tun kana sɔn a bɛ tan o bɛɛ ye ko wɛrɛ ye mais i jigi kɛra mɔgɔ min ye justement i jigi kɛra mɔgɔ min ye a taara walasa k'a ba de dɛmɛ a ba bɛ sɛgɛn min na ka se k'a ba dɛmɛ ka contribuer du charge la Maché. Donc a tagara o min na e ɲɛ tɛ mun de b'a to muso caman tɛ se ka ban u ka patron bolo mɔgɔ minnu yɛrɛ kalannen don olu caman bɛ yen nɔ walasa olu ka baara sɔrɔ i bɛna ni diplôme ye en contrepartie fɛn dɔ de bɛ kɛ o donc n'a daminɛra o la a tɛ dabila o bon donc fɛn dɔ de don a b'ale kɔnɔ a ye nin proposition min kɛ n ye n bɛ augmenter de 100%. n bɛ bɔ 5000 la ka na 5000 na o ye fɔlɔ ye filanan a yirala la ngo tuguni ni m'a sɔn b'i gɛn o ye pourtant muso de don fana muso de don hakili est-ce qu'il y a faamu parce que ale bolo n ye nin baara min sɔrɔ ko n bɛ ka se ka n ba dɛmɛ et puis n bɛna bɔ 5000 la ka kɛ 5000 ye peut-être ali n'a man di a ye a contre cœur a b'a kɛ dans l'intention d'aider sa maman donc que les gens ne la jugent pas a ye min kɛ à sa place beaucoup d'autres filles auraient agi ainsi donc k'a f'u ye an bɛ solution de ɲini an balimamuso ka problème na mais on n'est pas là pour la juger maintenant e bɛ san joli de la exactement ne dɔgɔnin Allahu Akbar donc ko in segi i si kan i bɛ san 10 joli la san 17 Alajɔn cɛ in kan ka datugu den san 17 e ko ko den bɛ san joli la den bɛ san 1 ni kalo 5 de la donc ni ko bɛɛ kɛra i la k'i to san 15 ani kalo 7 de kɔnɔ quoi awɔ mineur ayi bon Alajɔn tila sa tila an ka taa an fan bal i ka ɲininkali teliya donc sisan i san 15 ani kalo damadɔ de cɛ ye nin las'i ma awɔ a ye nin kɛwale jugu lase ne ma maintenant sisan e yɛrɛ ka laɲini ye fɛn jumɛn de ye parce que mɔgɔw bɛ plateau kan olu bɛna tila k'a décortiquer après an bɛ téléphone labila i ka laɲini ye jumɛn de ye nin ko in na i bɛ fɛ fa ka den reconnu de wa ou bien i bɛ fɛ ka mun de kɛ fa ka den reconnu wa ka tila k'i jɔ den ka charge la Alajɔn ne n tɔɔrɔla ɲani na n sɛgɛnna parce que ne tɛna se k'a fɔ ko n bɛ n ba ta ka tila ka n den ta tuguni ko ka tila ka n yɛrɛ ta ne bɛ bɛlɛbɔ de kɛ an bɛ don mun na ko bi Alajɔn i bɛ mun na ne bɛ bɛlɛbɔ de kɛ bɛnɛ bɛlɛ bɛ kɛ ka so jɔ awɔ ne bɛ taa o de bɔ o b'a sɔrɔ ka n jɔ den ka charge la ka n jɔ n ba ka charge la a ka den reconnu a ka tila k'i jɔ den ka charge kɔnɔ o de ka di ne kan tɛ furuko ma ne yɛrɛ t'a fɛ furu taabolo ma parce que a ye n violé de ouais en tout cas le consentement du mineur ne tient pas ne t'a fɛ a ka i jɔ den na dɔrɔn a ka den reconnu a k'i jɔ den ka charge kɔnɔ o de ye nege bɛ ne la ne bɛ fɛ a k'an dɛmɛ o de la ala a n'a kira yɛrɛ kama a k'i jɔ den ka fɛn bɛɛ la il y a pas de problème maintenant i ko ka i ka laɲini de a ka jɔ den ka charge kɔrɔ o de la i bɛ san 17 la bon peut-être émancipation o ye kuma wɛrɛ ye donc komi i bɛ ka bɛlɛ bɔ ka ba fɛnɛ de dɛmɛ est-ce que parallèlement ni mɔgɔ min fɛnɛ ye baara wɛrɛ sɔrɔ i ka se k'o kɛ halisa pour davantage aider ta maman i bɛ se ka o baara ninnu kɛ yan billahi Alajɔn b'a kɛ n ba kama parce que n ba bɛ degun minɛ Alajɔn b'a dɔn an yɛrɛ ka bɛlɛbɔ o kuma dɔ la Alajɔn an bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ dɔw ye bɛlɛ suɲɛ
Ouais, o bɛ kɛ mɛnɛ. Awɔ, ne ba bɛ degun mun na ko bi ala dɔn ne yɛrɛ de b'a dɔn baara o baara ne mana sɔrɔ k'a fɔ ko baara ɲuman de don bilahi n b'a kɛ n woloba in kɔsɔn. Parce que ne ba kɔsɔn n bɛ don fɛn bɛɛ la ale de kɛra ne ka diɲɛlatigɛ na sababu ye n tɛ se k'a ye gɛlɛya la ko n bɛ n sigi. Ale ye dɔ kɛ ka ban ne ye denmisɛnnin ye n ma taa yɔrɔ si la n b'a dɛmɛ fo ka taa se ala y'a ka don laban don ji don min na n bɛ fɛ k'o de kɛ quoi. Tiɲɛna ala dɔn ne ba hinɛ bɛ n na parce que n ba bɛ manɔgɔ ko mun na ala dɔrɔn de b'a dɔn. Non, Inch'Allah, ça va aller. Tu as tapé à la bonne porte. Hakili la Mali mɔgɔ ɲuman bɛɛ y'i mankan mɛn. Donc mɔgɔw b'a dɔn ka kan ka aide sugu min apporter i ye. Donc déontologie kama an y'i tɔgɔ dogo an ye cɛ fɛnɛ tɔgɔ dogo. O kelen de kama comme i ye denmisɛnnin ye peut-être an t'i ka numéro bila directement. Mais an bɛ numéro dɔ bila yan nɔ mɔgɔ minnu bɛ fɛ k'i wele k'i lasɔrɔ. Donc olu bɛ se cogoya min na ka weleli kɛ. I ko i ka kuma kɔnɔna na balimakɛ kelen bi i bolo bayanfan mais i fa ma cɛman sɔrɔ n'est-ce pas? Donc o balimakɛ o de tun y'a essayer. O de tun y'a essayer k'i dɛmɛ i ko k'a y'o fa n'o ba nini. Donc tile damadɔ ala y'o to accident na. O tora accident na sisan balimacɛ tɛ ne bolo. Ok, ala ka hinɛ i balimakɛ la. Ni ala sɔnna ma i bɛ dɛmɛbaga sɔrɔ Mache. Numéro bila rapidement minnu mako b'a la olu bɛ weleli kɛ comme ça an b'a n'olu tigi bila en contact c'est 73 73 66 30 73 73 66 30 73 73 66 30. Donc ni i mɔgɔ min mago bɛ an balimamuso la voilà cette fille de 17 ans i bɛ se ka weleli kɛ an bɛ i ni a bila en contact. Merci beaucoup ne dɔgɔnin. An bɛ to contact la Inch'Allah. Merci. Kɔrɔ Papi. Oui. I ye nin mɛn dɛ. Kosɛbɛ. I ye nin mɛn i bɛ se ka commentaire jumɛn kɛ mais yanni n k'o kuma d'i ma je demande encore aux gens u kana jugement kɛ. U kana jugement kɛ. Muso denmisɛnnin fitinin ka dusu ta k'i bɛ t'i ba dɛmɛ surtout i y'a ye position de tɛ so kɔnɔ tu t'exposes à tous les dangers. Mais an tɛ o yɔrɔ la bilen une fois nin de bɛ yen an bɛ solution de ɲini. Sinon mɔgɔ caman b'a fɔ a jo b'a la a kun kana sɔn à sa place olu tun tɛ se k'u ban dɛ. Fantanya hakili la mɔgɔ tɛ fɛn fɔ mɔgɔ y'o la an bɛ dugawu de kɛ ala k'an kisi a ma. Ala k'an kisi a ma ala k'an kisi a ma ala k'an kisi a ma. Mache ale kama hadamaden bɛ don da bɛɛ fɛ. A bɛ mɔgɔ ɲuman kɛ mɔgɔlankolon ye walayi. A bi fi i sugu bɛ yɛlɛma mɔgɔ ɲɛna o b'a ko est ce que an tun bɛ mɔgɔ ɲumanba min dɔn i y'a faamu. Néanmoins Kɔrɔ Papi n bɛna kuma di Mache ma mais avant i bɛ se ka commentaire jumɛn de kɛ ni cɛ in yɛrɛ kan fɔlɔ i bɛ commentaire jumɛn de kɛ ni cɛ in kan cɛ ni i bɛ fɛ ka ɲɔgɔnna kɛ walasa u tigiw kana kɛ. Bon ala jɔn ne bɛ fɛ ni cɛ in ka a sigi dɔrɔn k'a miiri hali ni hakili t'a kunkolo kɔnɔ quoi dɔgɔyaman tɛ kuma n'a fɔcogo don hali ni mɔgɔ don k'a tɛ réfléchi a ka miiri dɔrɔn k'a fɔ ale filɛ nin ka nin min ta ka nin funɛkɛnin in sɛgɛrɛ supposons que ale si bɛ yɔrɔ min na bi san 70 san 60 a kɛra cogo cogo ale mɔden filan de ye nin ye san 15 ale filɛ ka nin min kɛ waliden na dɔ ka nin kɛ ale den na dɔrɔn. Mais ala jɔ ne yɛrɛ ma da la n'o bɛ fɛn kɛ ni mɔgɔ sugu la bari nin ye mɔgɔ lankolon de ye an kana ɲɔgɔn musalaka. Ala jɔ ni ne y'a ta fɔ ko ye n'i y'a sɛgɛsɛgɛ nin kamalen ka baara de ye nin ye ala jɔ an bɛ Mali autorité o c'est-à-dire a bɛ dugu min na peut-être i b'a sɔrɔ gendarmerie tɛ yen policiso tɛ yen sinon an balimamuso ye muru mɛn basiw kan na ko ye. A tɛ i n'a fɔ a tɛ yen peut-être o procédure ninnu a b'a fɔ hali ni y'a engagé voilà surtout a ko k'a y'a menacé. Ala jɔn dan bɛ ko bɛɛ la awɔ e ka na mɛn malgré cɛ jo t'a la cɛ de y'ale menacé ko n'i y'a kuma fɔ n b'i datugu n bɛ n'ale o n bɛ kuma di ma sisan komi a ko k'a b'a datugu Mache ka tila k'a fɔ n ko tuguni ko n b'i bon ni fɔ nin kɛ bɛnna kɔrɔkɛ min fana ko k'a b'a défense ta justement n bɛ na kɔrɔkɛ et puis kɔrɔkɛ min fana ko k'a b'ale défend ni o yɛrɛ fɛnɛ tora accident na a tɛna fɔ ko a ye bonni ko kuma min fɔ est ce que a ma n kɔrɔkɛ fɛnɛ. Ala jɔ hali denni kelen k'a fɔ ko kɔrɔkɛ tora accident na ne yɛrɛ hakili taara o de la directement k'a fɔ ko a bɛ se ka kɛ cɛ in yɛrɛ de y'o bon. Ala a ye sabali sa. An ka taa Papi a bɛ kɛ cogo di. Kɔrɔ Papi kuma b'i bolo. Ala jɔ nin tɛ se foyi la nin tɛ foyi dɔn walayi nin tɛ se foyi ala jɔ nin yɛrɛ diɲɛ fɛn fɛn bɛ nin bolo hali ni sitanɛmafɛn de don nin bɛ ka abuser waliden fitininw na cogo min na ala jɔ a ba sitanɛmafɛn bɛ b'a la.
pour votre information nin tɛ foyi ye mɔgɔlankolon kɔ a bɛ ka bagabaga de kɛ dɔrɔn parce que a b'a dɔn hakili bɛ yɔrɔ min na n'a ye denni papa denni bɛ sɔn denni jaabi a jaabi siran sinon masi c'est-à-dire ala de ye denni kɔrɔkɛ bosi a la an ka ko bila yen nin tɛ se ka ala jɔ bilayi ni mɔgɔ sugu a y'a kɛ ne la n'i ye nin kɛ ne balima la n'i ye nin kɛ ne dɔnbaga la bari kɔnɔ baara de kɔrɔ ye ko e bɛ se ka taa bar dayɛlɛ k'i sigi e ye baritigi ye mɔgɔ minnu bɛna baara la e ka baara la e bɛ abuser u la ala jɔ surtout denmisɛnnin fitininw e denni nacogo lajɛ ni boli ni fɛn b'a bolo n'a bɛ se ko la a nana makasi a dala fɔlɔ de o k'a essayer ka don a n'a hakili cɛ k'a fɔ ye i bɛ 5000 de sɔrɔ n'i sɔnna n b'a kɛ 10,000 n bɛ jɔ ni denni y'o de fɔ ale ba kɔsɔn de ale ye cɛ in ka fɛn accepter tu t'imagines donc ala jɔ o cas sugu bɛ mɔgɔw sɔrɔ mais min fɛnɛ fɔ ka da o kan c'est-à-dire an balimamuso caman bɛ yen an dɔgɔmuso n'an denmuso caman bɛ yen u bɛɛ bɛ t'u yɛrɛ sɔrɔ nin problème kɔnɔ bari u tɛ mɔgɔ ɲininka u t'u sara mɔgɔ la mɔgɔ minnu bɛ wuli ka wuli ka taga baara ɲini na au dehors de là où tu es i bɛ yɔrɔ min na exactement n'i bɛ wuli ka taa gɛrɛ mɔgɔ la fɔlɔ i bɛna taa baara min na i k'a ɲɛfɔ mɔgɔ hakilima dɔ ye o tigi k'i bilasira sinon i bɛ taga nin problème sugu de affronter ala jɔ an sigira caman kunna yan tiɲɛ tɛ donc il faut que an k'a fɔ npogotigininw ye c'est-à-dire baara ma se n bɛ taa karisa fɛ yen baara kama o ma se i ka taga ka t'i yɛrɛ d'a ma f'a ka abuser i la quoi mɔgɔ si diyagoyalen tɛ ka baara kɛ an tɛ ka npogotigi in juger dɛ min y'a sɔrɔ ka ban o y'a sɔrɔ mais de toutes les façons a n'a ɲɔgɔnnaw bɛna npogotiginin min sɔrɔ moi je crois que c'est très simple ni e takun kɔni tɛ yɛrɛ di kɔni ye mɔgɔ ma n'a proposera i ye i b'i ban de o ban o baara ma ne e m'o baara sɔrɔ o b'i ka diɲɛnatigɛ tiɲɛ a tɛ foyi bɔ a la a tɛ fɛn bɔ a la donc il faut que an k'o yɔrɔ fɛnɛ fɔ musolakaw ye surtout npogotiginin parce que généralement a ka b'an den filanw n'an dɔgɔnin filanw de sɔrɔ quoi bon et en plus de ça ni cɛ in bɛ dugu min na a lajɔ ne bɛ tila n bɛ npogotiginin yɛrɛ i b'a ka numéro di yan n b'a wele ɲɔ bɛ ɲɔ bugu takan b'a la koyi ala jɔn mɔgɔ i ko dɔn bɛ yen mais i ko bɛɛ dɔn tɛ nin tɛ n bɛ segin a kan quoi yan plateau kelen kan min kan kɔrɔta n'a ye ni cɛ tɛ fɛn dɔn nin tɛ fɛn ye a tɛ miiri a tɛ tasi wa nin tɛ silamɛ nin man ka to mɔgɔw cɛ la walayi u kan ka nin ɲini k'a ka bari datugu ni mɔgɔ sugu filɛ nin karalen don ka ko wɛrɛ lase mɔgɔw dugu c'est-à-dire nin kɛra dugu min yɛrɛ kɔnɔ n'a ye nin kɛ duguden dɔ la du ala jɔn qu'est-ce qui va se passer donc u kana fɔ u bɛ temps di mɔgɔw ma ka kojugu mɛn senna dugu kɔnɔ sa ka muru mɛn basiw kana merci papi o na kɛ Maché i yɛrɛ fɛnɛ bɛ se ka commentaire jumɛn de kɛ nin ko in na parce que c'est vrai e ka kɔrɔ ni den ye donc an bɛ Maché kɛ den ye min bɛ e yɛrɛ fɛnɛ ni denni cɛ a bɛ san 5 san 6 bɔ donc e bɛ se ka mun de fɔ voilà donc i bɛ se ka mun de ɲɛfɔ nin ko in na voilà bon tiɲɛ yɛrɛ la jɔn kuma in yɛrɛ ye ne dabali ban tonton Papi ye fɛn o fɛn fɔ tiɲɛ de don quoi au fait ne b'a fɔ den ɲɛna n'o y'a sɔrɔ policiso bɛ yen n'o bɛ gendarmerie bɛ cɛ ninnu yɛrɛ ka yɔrɔ la bon a ka taga un détail u tɛ yɔrɔ kelen denni bɛ Kita mara la si ale ma bɔ yen ka taga baara voilà n y'a faamu non n ye nin bɛɛ faamu peut-être action kɛra yɔrɔ min plainte kan ka déposer o yɔrɔ la e yɛrɛ ye juge ye i ye juge non ayi ala jɔn e ye juge kalan de kɛ i bɛ sariya dɔn denni bilasira a bilasira nin ko in ka ban dugu kɔnɔ n ye denni bilasira n y'a bilasira mais elle tenait k'a dénoncer fɛnɛ et puis a bɛ se ka kɛ sababu ye a ma a bɛ fɛn dɔw sɔrɔ et puis ala jɔn ne jiginna mɔgɔ min y'a bila ka taga baarakɛyɔrɔ in na c'est pas trop maa k'o yɔrɔ kuma ni faamu dɛ ne jiginna o tigi de la o wuludenni n'i ye fɛn fɛn wuluba in nɔfɛ dɛ a bɛɛ a yɛrɛ denw de ninnu bɛɛ ye mɔgɔ sugu cɛ in ani min y'a bila ka taa n'i y'a sɛgɛsɛgɛ a y'a fɔlɔ o de la a y'a fɔlɔ o yɛrɛ de la ok Maché e k'i ka argumentaire fɔ tan voilà ala jɔn ne jiginna o muso in fɔlɔ la bon erreur ye den sɔrɔ i b'a fɔ erreur m'a sɔrɔ fana tuguni an tɛ yan nɔ k'a fɔ k'an m'a juger donc du coup ne bɛ fɛn min f'a ɲɛna halisa a ka wuli a ka liti fɛ comme tonton Papi y'a f'a ɲɛna cogo min na cɛ in tɛ foyi dɔn a tɛ se foyi la kuma muguba in dɔrɔn de don a ka wuli a ka liti fɛ walasa a ka se ka den reconni a y'a k'a bam kama n'Ala sɔnna a ma ala fana t'a to ni malo in cɛ la inchallah komi ko kɔrɔ Papi n ye n ka kɛtaw kɛ parce que
a ye n wele fɔlɔ n ko ça c'est un sujet sensible a tigi ka numéro jan non dɔw yɛrɛ faralen filɛ ka i ka kumalatigɛ tɛ o fana ko k'ale magistrat de ye muso de don ko an ka dennin ka numéro d'a ma o tɛ baasi ye an bɛ tila k'a d'a ma ni Ala ka diɲɛ ye n ye cɛ wele n ko karisa sera an ma ko i ye nin ko in k'a la nin wagati in na n i bɛ se ka mun fɔ a ko n ma ko ko ale ko nin ma tɛmɛ une semaine baara kan ale fɛ yen cɛ yɛrɛ ko ten cɛ ko ten donc ko a y'a ka kumakan lamɛn k'ale ma deli ka se a y'a dennin partager ma fɛnɛ a y'o fɛnɛ fɔ awɔ ko et puis ko dennin fa bannen ko dennin dɛmɛ min bɛ yen n'ale bɛ se k'o kɛ ni o ye wari ye k'a y'o 4000 fana ci donc là-bas contradiction bɛ yen parce que dennin taara baara la mais n'ale dennin ko ale fa bannen de a taara baara la donc komi an dɔnbagaw ka ca ne ko n ko baasi tɛ n ko n tun bɛ fɛ k'i fana ka version lamɛn mais an se ye sɛgɛsɛgɛli mun ye an bɛ o kɛ après n ye dɔw bila ka den in photo ci ka cɛ tɔgɔw fɔ ka baaraw fɔ n ko u k'a lajɛ u ka ɲɛɲinini kɛ u ka a ɲɛfɔ an ye o ye n wele a ko n ye mɔgɔ fɔlɔ min wele a y'a lamɛn dɛ a y'a lamɛn o ko n ma ko cɛ in k'a jogo de ye nin ye k'a b'a kɛ muso caman na o tigi y'o fɔ n ye ten ko nka dennin min filɛ en question o tigi ko k'a ma deli ka dennin y'a fɛ yen cɛ yɛrɛ fɛ yan cɛ ka baarayɔrɔ la d'accord ko nka ko n k'an kɛ pewu ko a bɛ enquêtes mené halisa ko dɔ bɛ yen paraît-il que o bɛ cɛ ka yɔrɔ sɛbɛkɔrɔ fréquenté mais o tigi de tun bɛ voyage la sɔgɔmada n'a yɛrɛ ye n wele a ko n ma ko dɔgɔ ko n tun b'a ɲini ka ci kɔ mais j'attendais ka information caman fara ɲɔgɔn kan ka se k'a ladi ma dɔ ko n ma k'a ye dennin ye cɛ ka baarayɔrɔ la k'ale y'a ye cɛ fɛ yen d'accord donc ko wa ko a bɛ i n'a fɔ a y'a ye a mɛnna dɔɔnin fɛnɛ donc o b'a yira n'i y'a jateminɛ fɛn min ye une semaine ye i tɛ se ka ye yen k'a mɛn Alajɔ n'an ka ɲininkali kelen k'i la ne ko i ni cɛ yɛrɛ ka conversation na parce que il me semble que a ne kuma na est-ce que ayi est-ce que cɛ y'a fɔ e ye ale kɔfɛ ale ye dennin ye nin karisa bolo wa a m'o fɔ n ye maintenant continue donc ne seginna k'a wele n ko bon n ko karisa n ko ne tun ye kuma dɔ f'i ɲɛna n ko n seginna ka na n ka tɛ i n'a fɔ n y'a bila dɛ n tun bɛ ɲɛɲininiw na ka d'a kan n'i ma ɲɛ k'i bɛ kuma ɲɛfɔ i jija min bɛna min f'i ye i k'o lamɛn a bɛ fɛ ka na kuma min kɛ i k'o fana lamɛn comme ça ni i fana mago bɛ droit de réponse la an b'a d'i ma mais n ka enquêtes kɔnɔna na n y'a mɛn k'a fɔ n ko dennin ye min k'i fɛ yen n ko a bɛ sɔn ka caya ni une semaine ye dɛ n ko o yɔrɔ la fɔlɔ n ko est-ce que e ma fili kuma la dɔɔnin a ma fili dɛ a bɛ fɛ k'e fɛnɛ a ko ne ma a bɛ fɛ ka mana da e fɛnɛ ɲɛ ko donc ko ni kuranɛ bɛ yen ko dennin ka na ko k'a tɛgɛ da o kan nin bɛ kuranɛ dɔn kɔrɔ maaw deli a ye n lamɛn parce que je me dois de narrer sa version donc ko ni kuranɛ bɛ yen an ka na ni o ye dennin b'a tɛgɛ da o kan ou bien ni mori dɔ bɛ yen min bɛ kuranɛ dɔn ale bɛ wari ci an bɛ t'o mori fɛ yen dennin b'a tɛgɛ da o kan k'a fɔ ko ale nɔ don mais Alajɔ i ma ale est-ce que dennin ye den photo caman n bɛ n'ale n ko a ma n ko patron n ko i bɛ se ka kɛ n tɔntɔn ye n ko tiɲɛna den kɔni photo cira ne ma i yɛrɛ photo cira ne ma n ko jɔn ko Ala n ko adamadenw bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ n ko tiɲɛna n ni den kɔni n k'aw bɔlen don n ko au-delà de tout ça n ko mɔgɔninfin kuma dɔ lama sitanɛ bɛ si la o ye Ala yɛrɛ ka mɔgɔ dancogo ye quoi i kɛra cogo o cogo ni Ala y'i labila sitanɛ ye don min sitanɛ bɛ si la donc ale ko yɛrɛ de ko koma tɛ man den n ko a bɛ se ka kɛ n bɛna ale kɔrɔ n ko wagatinin dɔw la n ko adamaden k'i hakili bɛ to ka wasi wasi n ko i ye cɛ ye ne ye cɛ ye n ko ni o y'a sɔrɔ o kɛra c'est vrai min kɛra a man ɲi on se doit même k'a dénoncer devant la justice n ko mais komi dennin mago bɛ ale den fa de k'a fɔ k'a ta ye den ye a banna n ko est-ce que e yɛrɛ bolo i tɛ se k'a den reconnu ni o y'a sɔrɔ hali ni i filila siɲɛ kelen
Ngo comme ça ngame nin ko kan. Kuma jole ma sɔrɔ a da. A ko ma ko o deni bɛ na wagati min ko ko kun ye mɔgɔlankolon de ko o bɛ se ka kɛ mineur ye cogo di ngo kɔrɔ ngi I bɛ fili la. A ko cogo di ngo parce que mineuria kɔrɔ tɛ nin bɛ ko kalama nin tɛ ko kalama. Sariya ye mineuria kɛ âge de. San dɔ bɛ ni mun sɔrɔ a bɛ f'i ma ko mineur. Ngo c'est que I tɛ min fɛnɛ dɔn en droit ngo le consentement d'une personne mineure ne tient pas. Ngo ala de bɛ fara kan ni nin ko sera tribunal la. Tu as beau dire la fille elle était consentante, avec fima denmisɛnnin fitinin ne do. Et en plus menace de mort fɛnɛ fara kan. Voilà. Donc ngo avec fima denmisɛnnin fitinin ne do. Al ni ko non denmisɛnnin tɛ a bɛ fɔ e y'i basé mun kan ka fɔ ko denmisɛnnin tɛ. Ngo donc ngo o ye fɛn ye min bɛ se ka jouer e kan. A ko ma ko a bɛ fanga ɲini tɔn dɔ la ni o ye politique ye. Ngo e mago b'i ka électorat la. I ka électorat ni olu ye nin kuma sugu mɛn u bɛ tigɛ I la a bɛ jouer I kan élection na. Ngo I ko ma yɔrɔ b'i bolo I bɛ ka min fɛnɛ gérer. Ni mɔgɔw ye nin fɛnɛ mɛn I kan a bɛ se ka jouer I ka clientèle kan. Ngo e bolo gérer cogo wɛrɛ tɛ nin fɛn in na. Ngo parce que e dɔrɔn tɛ mɔgɔ dɔ fɛnɛ bɛ yen nɔ o ye n wele a ye n'o bila contact n y'o fɛnɛ wele ngo bɛ mun dɔn I kan. Ngo o fɛnɛ ko ma ko I barada do o fɛnɛ ye muso ye. Ngo bibi na n t'o tɔgɔ f'i ye nka ngo a bɛ diboli yan fan fɛ. A ko ma o min yɛrɛ fɛnɛ filɛ dɛ mɔgɔw k'a hakɛ to dɛ o fɛnɛ ye sunguruba de ye koyi o tɛ tiɲɛ fɔ. Ne ko a y'o fɛnɛ fɔ donc ale bɛ ɲɛsin sunguruba ngo a y'a hakɛ to ngo baasi tɛ ngo maintenant ngo e tun bɛ fɛ an ka ko kɛ cogo di. Ko a bɛna dɔ ka numéro jan. Ko n fana ko wele ngo bon ngo n'i ka version des faits lamɛn n tun bɛ fɛ I k'a dɔn n bɛ min kalama ko la donc a ye dɔ ka numéro ci n ma o ye n ka kɛta de ye o n y'o wele siɲɛ 4 n bɛ ka tɔnbɔ ka répondeur de kan siɲɛ 4 a ma numéro di ma ni n y'a wele n bɛ tɔnbɛ o ka répondeur de kan donc du coup n ye o ko ka ɲi ten ngo deni ma ngo ko kɛra cogo di parce que a kun ko deni y'a wele polisi la nka bi a ye version min fɛnɛ fɔ n ye a ko deni y'a ka numéro di polisi dɔ de fɛnɛ ma k'o de ye deni ale wele ko ale n'o kumara ko o ye ko faamu ko deni bɛ ka nkalon de da ale la komi e ka kuma fɔlɔ la nin i ko k'a y'i wele polisi la filanan i ko ko deni de ye I ka numéro di polisi dɔ ma ko y'i wele bon ne yɛrɛ ye jugement min kɛ ça c'est personnel. Donc n ye min ŋaniya o yɔrɔ la n bɛ o to n yɛrɛ kɔnɔ n ma fɛn fɔ n kɔni ye min fɔ a ye sariya t'a bolo kan ngo n'i sera nin ko la sariya la on va te poursuivre pour pédophilie. O ye jumɛn ye ka se denmisɛnnin ma denmisɛnnin min si ma se ko ma donc ngo tu as beau dire que la fille était consentante ngo tu t'exposes à des sanctions. Bon ni mɔgɔ sugu filɛ nin u b'u yɛrɛ kɛ i b'a fɔ u tɛ ko kalama justement ko ninnu tɛ ko dɔn donc k'a fɔ dɔrɔn souvent mɔgɔw k'a faamu voilà parce que mɔgɔ dɔw enquête n ka ɲininkaliw kɔnɔna na dɔw ko a barada de do et puis mɔgɔ min filanan min ko k'ale ye deni ye ko jɔn a la ko ani deni ma fara ɲuman na. Voilà parce que k'u ma fara ɲuman na bon ale ka fɔli la ne a ko une semaine kɔnɔna na ko deni ko k'a bɛ taga k'ale ye deni ka sara d'a ma k'a taara bon donc peut-être ale y'a fɔ n'o ye cogo o b'a yira ani deni farala k'a sɔrɔ fɛn t'u cɛ bon donc min ye fɛn fɔ ne a bɛ i n'a fɔ n'i ye parole lajɛ mɔgɔ 3 ka parole bɛ ale ta contre la. Donc, ne ko deni ma ni I bɛ fɛ ka plainte déposer, moi je t'incite même à déposer une plainte. Maintenant, comme ko kɛra jama, tribunal bɛ jɛ ma, I bɛ se I bɛ t'i ka plainte déposer. Mais comme a ko moyen t'a bolo, donc ka o procédure engagé, donc émission kɛkunba ye n'a bɛ se k'o moyen sɔrɔ. Avocat kunda alhamdulillah ko magistrat dɔ fɛnɛ ko k'an ka numéro ci après an bɛ tila ka o fɛnɛ rapprocher. Ka a ɲɛfɔ o ɲɛna min bɛ yen nin nɔ ka ani deni bila en contact au-delà de tout ça kɔrɔ papi mun y'a se nin ma gɛlɛya bɛ so baara ten ni maa min sera k'an dɔgɔnin dɛmɛ baara la ala de fɛnɛ b'o tigi sara
ala de b'o tigi sara donc k'a fɔ mɔgɔw ye an bɛ émission mun kɛ an t'a k'an kun fɛ n'i y'a ye n donna nin détail bɛɛ la bi dɔw bolo ko ni ko nana dɔrɔn an b'an suru a kan k'a sɔrɔ an m'a sɛgɛsɛgɛ an bɛ sɛgɛsɛgɛli min kɛ ala de b'a dɔn donc néanmoins an bɛna téléphone labila ni anw ka ɲininkaliw kɛlen ye denni na an bɛ fɛn min dɔn ko la an y'o kɛ komi denni fɛnɛ b'an suit a bɛ kita mara la donc ni mɔgɔ minnu bɛ se k'a wele ka conseil wɛrɛw d'a ma on répète le numéro ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka denni nasɔrɔ i bɛ weleli kɛ 73 73 66 30 73 73 66 30 ni i ye weleli k'o la i bi ko bɛɛ fɛn i ni denni aw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni ala ka diɲɛ ye ni équipe technique pɛrɛla ko u ka numéro défilé je pense c'est le 20 72 99 83 donc ni i mɔgɔ min ye weleli k'o la i bɛ se ka weleli kɛ i fɛla ye min ye nin baro in na ka se cogoya min na ka a ɲɛfɔ kɔrɔ papi Ala jɔn i bɛ fɛ ka dɔ fɔ i b'a dɔn ko il faut que an k'an dama kasi ka sufɛ baarakɛlaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la n bɛ segin o yɔrɔ kan quoi parce que il faut que mɔgɔw ka faamuya k'a fɔ sufɛ baarakɛla caman a bɛɛ tɛ mɔgɔ lankolon ye quoi allo allo bonsoir bonsoir an bɛ fɛ an da don aw ka baro la oui kuma b'i bolo au fait an bɔra k'e ka version min lamɛn sisan donc nin b'a yira k'a fɔ c'est-à-dire cɛkɔrɔba in tiɲɛ t'a fɛ quoi oui an tulo b'i la voilà et puis même ka mɔgɔ bila baara la tigi man kan ka wari sara sariya yɛrɛ fɔra an ka pédophile yɛrɛ tɛ bila kɛrɛfɛ so ka mɔgɔ bila baara la tigi man kan ka wari sara o yɛrɛ gansan kama ni deni y'a convoqué il va payer ses frais o yɛrɛ gansan kama an ka pédophile yɛrɛ bila kɛrɛfɛ donc ça y est comme an y'a fɔ cogo min na an tɛna ka deni juger mais nin kɔfɛ n'a b'a essayer ka don baw la fɛnɛ a ka essayer k'a jateminɛ a bɛ don mɔgɔ minnu mɔgɔw ka relation bɛ cogo di mɔgɔ ɲɛnamaw don wa mɔgɔ ɲɛnamaw tɛ pour que mɔgɔ ka taa tɔnbɛ ni ɲɔgɔnna wɛrɛ kɔnɔ quoi. Inch'Allah, ça c'est un bon conseil. Parce que sɛgɛn filɛ sɛgɛn ma ala ka bɛɛ kisi a ma. Amin. Ala ka bɛɛ dahirimɛ nɔgɔya ye. Amin arabi. Merci beaucoup. Ok. Ok. Merci beaucoup. Merci. Donc, ala jɔn il faut que mɔgɔw ka faamuya k'a fɔ sufɛ baarakɛla bɛɛ tɛ mɔgɔ lankolon ye généralement bogotigini minnu bɛ taa baara ɲini sufɛ ala jɔn a dɔw ni ko min bɛ taa baara ɲini ala de b'a dɔn dɛ. Allo. Allo. Oui. Ouverture média do wa. Oui, ouverture média do. Awɔ n bɛ k'a ka émission suit. Ok. Donc la fille à la cas là, moi je voulais donner comme conseil. Comme déjà émission qu'on a comme sur le coucou à numéro passé à ma quoi. Donc va qu'il affaire judiciaire ou à tenir au boulot comme moi. Donc et puis en guise de conseil aussi. Alors il à la plateau il ne m'a pas dit. Vous êtes des journalistes vraiment très chevronnés, merci. Merci. Mais je demanderai souvent, déontologie là, il va me souvent, il va un jugement qui est quoi. Il faut que tu vas indexer trop, parce que parce qu'il y a une émission là-bas, il y a une explication de papier texte avec ton grand frère. Avocat m'a interrompu qu'a fait un droit souvent jugement personnel en matière de journalisme a des informations sensibles perdues dans c'est nous. Vrai, c'est vrai. Sinon moi je vous suis vraiment chaque jour que Dieu fait. Alors je pense qu'il y a à affaire judiciaire là on va vous savoir. Inch'Allah. Ami, merci Koro papier conseil mais. C'est vrai. Merci beaucoup Koro ni mo mbi fait. Au début, il a dit, au début, critiqué. Donc, il y a fan bado. Non, lui, il est vraiment bas pour Allô? Allô? Oui? Allô? Oui, allô? Ouverture médiado. Oui, ouverture médiado. Bon. Kroni est maragado. Et son mot d'ordre. Allô? Allô? Oui? Oui, bien. Et vous?
Ok, ne ko ka émission la meka bo kɔfɛ ne bamanan ka jɛlenba kɛ wolola yen nɔ ma deli ka émission mɛ nin ye siɲɛ fɔ mɛ ni ye nimɔgɔ min bila n bɛna tila ka segin a kan kalan ka wele i bɛ girin ka nimɔgɔ jan ne yɛrɛ ye denbatigi ye ne marié don ne na den wele n b'a n'a ba ka connexion n b'u dɛmɛ i b'u dɛmɛ ah ok merci beaucoup merci i ni ce en avance n tɛ n tɔgɔ fɔ n tɛ n jamu fɔ n sigilen bɛ kɔfɛ n sigilen bɛ New York ok New York n cɛ b'a ka fana mɛ n tɛna tɔgɔ fɔ n tɛ n jamu fɔ ok mais tila ka nimɔgɔ ɲini il y a pas de problème an bɛ segin numéro kan c'est 73 66 30 voilà 73 66 30 n'i y'o wele dɔrɔn ne ba i ni i denmuso bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ merci beaucoup merci la New-Yorkaise voilà Inch'Allah merci beaucoup madame donc kɔrɔ i y'a mɛn donc ala ka ni maaw caya ala ka ni maaw caya ala ka fantanya nagasi ala ka fantanya sɛbɛkɔrɔ nagasi koyi o de bɛ mɔgɔ bila ka taa ni baara sugu kɛ à contre cœur oui kɔrɔ n tun bɛ fɛ ka min fɔ c'est-à-dire sufɛ baara in filɛ nin ye à la fin allô oui allô Anoula Anoula bah bon donc me fais une émission participer kuma b'i bolo ah merci beaucoup ali gala ko bolo ma bara la ba dam amina bon ne koni ne ka famille yɛrɛ min ye parce que an ka jamana in kɔnɔ il est temps maintenant les recrutements bɛ kɛ u b'a kɛ sous les contrats comme ça ni contrat bɛ mɔgɔw n'u ka employeurs cɛ ne hakili la procédure dɔw bɛ yen nɔ o b'o suit directement parce que nin n'a ɲɔgɔnnaw voilà nin n'a ɲɔgɔnnaw n'a bɛ kɛ patron b'u profiter u ka baarakɛlaw la baarakɛlaw tɛ yɔrɔ u t'u plaigner yɔrɔ min na et pourtant n'a y'a sɔrɔ baara déclarelen don normalement ko CPO ni contrat bɛ signelen don a ka ca Ala fɛ patron jaw bɛ siran k'a fɔ k'u bɛ ko dɔw kɛ parce que o procédure o bɛ yen déjà i y'a faamuya parce que de fait que a déclarelen don donc a bɛ se k'i plaigner fan bɛɛ fɛ sans que a yɛrɛ ka siran quoi k'a sɔrɔ hali ni moyen t'a tigi i n'a fɔ an balimamuso ka cas la a ko moyen t'a ye mais c'est vrai avocat bɛ yen o ye avocat privé ye mais commis d'office fana bɛ yen nɔ comme ale ka cas compliquélenba tɛ nin ye min ye ni commis d'office bɛ se ka nin gérer a ma se avocat privé tali la k'a fɔ k'a bɛ taa wari labɔ lase a ma vu que wari se t'a ye déjà quoi i y'a faamuya voilà bon ne ka faamuyali ye vraiment hali bi b'a fɔ n balimaw ɲɛna ne maa maa bɛ baara kɛ an ka bouche à l'oreille k'o dabila baara ko ninnu k'a formaliser quoi caman sɔrɔ baara yɔrɔ la ka sababu kɛ o de ye quoi il est temps maintenant an ka essayer an ka contrat misɛnninw k'u signer il faut une signature il faut des preuves comme quoi il bɛ baara kɛ ouverture média la sisan misalaya la exemple quoi donc k'a signer quoi o yɛrɛ de ka ɲi crédibilité bɛ o de la i bɛ se k'i ka droit bɛɛ réclamer étant un employé i bɛ y'a o kɔni vraiment an kɔni sinon patron u k'a kɛ Ala kama u k'an balimaw to yen c'est employé n'i y'a ye u b'an bɛ taa baara ɲini u fɛ mais an t'a dabɔ k'u k'an exploiter ou bien u k'a essayer ka fɛn dɔw k'an na fɛn min n'a ti bɛn quoi vraiment mais a ka émission in je pense que a bɛna mɔgɔw la hakili a bɛna mɔgɔw hakiliw bila sira fɛn caman na quoi Inch'Allah vraiment émission plus ka di ne ye moi je continue à suivre Inch'Allah ni fitinin min bolo fana b'o partager n'aw ye quoi merci beaucoup c'est gentil donc Alajɔ ne bɛ fɛ ka min fɔ halisa o ye genre sufɛ baara Alajɔ ne y'o de fɔ ne mɛnna sufɛ baara la kojugu c'est-à-dire patron bɛ yen patron tɛ kelen ye comme Ala ye mɔgɔw da cogo min a m'u bɛɛ kelen ye dɔw b'u ka yɔrɔ dayɛlɛ Alajɔ c'est-à-dire olu bɛ siran gasi yɛrɛ ɲɛ u t'i fɛ u n'u ka baarakɛlaw ka se ɲɔgɔn ma genre surtout bar kunda restaurant kunda ou bien maki kunda mais Alajɔ dɔw bɛ yen olu b'u ka yɔrɔ dayɛlɛ rien que ka abuser mɔgɔw la ka mɔgɔ exploiter bɛɛ tɛ dɛ mais oui allo a ka ɲi ne yɛrɛ sɔrɔ a plupart bɛɛ allo oui waaleykum salam wa rahmatulah ça va Dieu merci ne den de ye ne b'a fɔ n da don a ka kuma la
est-ce que mɔgɔ bɛ se ka parce que kuma dɔ bɛ min fɔ n'i y'a fɔ kana b'a fɔ ko mɔgɔ kana kuma dɔ bɛ fɔ an ka tiɲɛ de fɔ grand frère. non dɔgɔyama de tɛ kɛ. cɛ min filɛ ka molobaliya kɛ dennin na i kan ka tɛmɛ ka ju de ci. Agato kana nenni kɛ bilen n b'i deli kana nenni bon ale dimina dɔɔni donc an bɛ hakɛto ɲini mɔgɔw fɛ ale place la an bɛ hakɛto ɲini mɔgɔw fɛ on se désolidarise en tout cas de cette insulte là donc komi baara n'a kɛcogo don donc voilà ni mɔgɔ min bɛ weleli kɛ u kana nenni kɛ u ka argument avancer allo. Allô. Oui. Ouverture média do. Oui, ouverture média do. Ça va. Comme ne bɛ ka émission de suivre quoi donc ne fɛ ka hakilinata fɔ. I hakilinata fɔ. Alajo do wa. N ko ne don patron i hakilinata fɔ marché tulo b'i la Papitex fɛnɛ tulo b'i la Prince fɛnɛ bɛ minɛnw kɔfɛ a bɛ ka kabako lamaga mixage la ale fɛnɛ tulo b'i la. Ok bon. Ala ka sababu ɲuman k'an bɛɛ lajɛlen. Ami. Voilà donc u bɛ baara min na Ala k'u bolo mɛn a la. Ami. Ala k'u sara. Ami. Hakɛto wala sallallahu Muhammadu. Salim. Ok donc ne bɛna kuma cɛkɔrɔba ka yɔrɔ ka bɔ. Ni nin ko sugu bɛ kɛ. Déjà que olu ye u hakilinata fara ɲɔgɔn kan retraitiw ka ko la donc de toute façon ni mɔgɔ sugu ninnu u kan ka condamner de quoi. Parce que k'u to mɔgɔw senkɔrɔ diɲɛlatigɛ la mɔgɔw tɛ taa ɲɛ. Ni dɔn de an tɛ yɛrɛ yiri la mɔgɔ min bɛna yɛrɛ yiri la a b'o sen tigɛ ka bɔ yen yiri bɛ tigɛ ka bɔ yen donc c'est pas la peine n'u kan ka condamner de. I den fila ninnu mɔgɔ ka e ni Ala cɛ mɔgɔ b'i miiri i den filanw e ye cɛkɔrɔba to. Non i b'a fɔ Mali yɛrɛ kɔni bɔ n tɛna kuma yɔrɔ kan mais ni ne ka faamuyali kɔnɔna na k'an ka nin datugu de condamner. Ok, merci beaucoup, c'est gentil. Donc je pense que an bɛ mɔgɔ saba ta nin kɔfɛ kɔrɔ papi donc kulu bɛ ɲini ka boli ka se cɛncɛn kan i ko mun kɛra i yɛrɛ la. Alajɔn ne yɛrɛ ye sufɛ baara kɛ à peu près pendant plus de ni kuma diyara n da n b'a fɔ a bɛ san 15 bɔ n ye yɔrɔ minnu kɛ ne ka sufɛ baara yɛrɛ nɛgɛ ka bɔ ne la Alajɔn o sɔrɔla n ka baara laban min ne ye baara yɛrɛ to o kama o patron yɛrɛ tun tɛ malien yɛrɛ o étranger de ye Alajɔn i b'a kalama k'o tun b'a ka baarakɛlaw bɔgɔ ne yɛrɛ ɲɛna moi j'étais ne tun y'a ka DJ de ye kabini kɔnɔ ɲɛ b'a la serveur minnu b'a bolo baara la Alajɔn a b'u bugɔ a b'u ban nin ɲɛna dɛ je suis témoin de ça n tɛ ka nkalon la Alajɔn a nana to a ka ko la ka na ta lase ne yɛrɛ ma est ce que ale b'e dɔn Alajɔn ye ne ɲa yira la k'a fɔ ne ye DJ ye ka kabini kɔnɔ mais ne maga tɛ kɛ ne la dɛ i ma galaga kari Alajɔn a bɛɛ ni Ala n'a kira cɛ n taara di Mali faamaw ma o de la mɔgɔ caman bɛ sufɛ baara la u t'u ka hakɛw de ɲini k'a dɔn Alajɔn ne tagara ni nin n'a ka wari n'a ka étranger ya n tagara di faamaw ma allo Alajɔn u ye baara d'a kan allo donc u ye kabako d'a kan Alajɔn bari cɛ y'a jira ne la i b'a dɔn a ye min jira n na fɔlɔ a y'a jira ne la fɔlɔ de wari b'ale kun o ye kelen ka tila k'a jira n na k'ale étranger de ye ale sago de bɛ kɛ Mali in kɔnɔ yan o tɛ kɛ yan allo ayi Papitex dɔrɔn y'o gérer walekum salam wa rahmatullahi ouverture média do wa oui ouverture média do ko n bɛ ouverture média baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo kira mantonya la bɛɛ tulo b'i la alhamdulilayi foli la segin i yɛrɛ ma a ni ce balimakɛ ne bɛ fɛ ka n da don kuma in na n'a ma kɛ baasi ye a tɛ kɛ baasi ye an kana nenni kɛ dɔrɔn ni cɛkɔrɔba nasugu kana nenni dɛ ayi ne tɛ nenni kɛ ok ayi n tɛna nenni kɛ sabula n bɛ k'a su ni mɔgɔ ko fɛn min man ɲi i kan ka k'o bila nka ni ne ye n tugu ka nenni kɛ n fana donna mɔgɔw gasi la dɛ c'est vrai ni cɛkɔrɔba nasugu kan ka kɛ cogo di ni cɛkɔrɔba nasugu a ɲɛda mankan tɛ ka dogo nka komi e fana ye sariya dɔnbaa ye ka tɛmɛ ne kan
n'o tɛ nin ɲɛda mankan tɛ ka jugu ne ko ye fɔ ko ban den photo de tun kan ka bila ka cɛkɔrɔba yɛrɛ photo bila dɔrɔn anw minnu bɛ k'aw suit an bɛɛ k'a ye dɔrɔn an bɛ kuma kɛ n'o ye kuma bɛ nɔgɔya yen nɔ a ye dennin a bagara ma de ko se t'a ye a ta man girin o de y'a ɲɛ don dennin la n'o tɛ n'a tun ye nin kɛ Mali faama dɔ den na ɲankuma y'a sɔrɔ an bɛ kuma nin na an t'o la nka a bɛ fɔ de ma ko fantanya de malo ka dɔgɔ aw bɛ hakɛ to malo ka dɔgɔ c'est vrai fantanya malo ka dɔgɔ ko in kana ko bɛɛ tɛ to Ala ma dɛ Ala yɛrɛ sɛgɛnna dɔw kɔrɔ a y'a tiɲɛ a bɛ ka essayer ka débarrasser ka bɔ dɔw la a dɔ min tolen b'an yɛrɛw bolo dɛ ne fana ma tigɛ aw la u bɛ tunuja mɔgɔw ma tigɛ an ka faamaw la kiri tigɛbagaw Ala k'an bɛn maa ɲɛnamaw ma o ka se ka dennin dɛmɛ ka dennin tugu ni ko kelen ye muso kelen sɔrɔ a ye muso bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ne yɛrɛ min bɛ k'a fɔ Ala k'an n'a ma ne yɛrɛ sɔrɔ a bɛ se ka ne balima sɔrɔ mɔgɔ ka ko bɛɛ yɛrɛ ma dɔrɔn k'a lajɛ diɲɛ bɛ ka gɛlɛya de ka taa fɛ komi jama tɔ bɛ kɔ ka weleli kɛ n bɛ kuma ɲɔngiri sabula ni ko n bɛ kuma dɔrɔn tɔɔrɔlen de don non a bɛ dɔn hali voix la n tɔɔrɔlenba de don mɔgɔ tɛ nin kɛ waliden na se t'a ye dɛ nka se tigi ye Ala ye ne kɔni ma n jigi tigɛ u bɛ tun média mɔgɔw la sabula aw ye jigi caman tugu ni plateau in kan min tɛ nin ye ne kɔni ye jigi kɛ Ala ye k'an jigi k'a kira sallallahu alayhi wa sallam ne jigi kɛ aw ye n y'a dɔn k'aw bɛ se ka nin bɛɛ ɲɛji kɛ Ala sɔnna ma o ma ni ko ba wallahi Ala ta bɔlen kɔfɛ Ala i ma fɛn wɛrɛ fɔ bilen ba ka bon ko fɛn caman ye Ala kira sallallahu alayhi wa sallam a ɲininkara ko fa ye joli a y'a tɛgɛ den duuru kɔrɔta ko ba ye joli a ye kelen kɔrɔta ko wahidu an tɛ wajulu kɛnɛ kan dɛ nka ne kɔni ye n jigi kɛ Ala ye k'an jigi kɛ Mali faama ɲumanw ye min bɛ n'aw gasi la non merci maman merci ami donc tu vois c'est touchant c'est ce que je disais fɛn ye an bɛ o kɛ Ala sɔnna ma inchallah an se fɛn c'est-à-dire sufɛ baara kɔnɔna la faut pas que mɔgɔw ka to an ka mɔgɔ laban tatɔ ye n'Ala sɔnna ma technicien bɛ ka signe kɛ pour na se cɛn caman oui allo salam alaikum wa alaikum salam wa rahmatullah radio ne se ka n da don a ka baro la quoi oui kuma b'i bolo salo kɛ n bɛ a ka invité b'u bɛɛ fo quoi ok o bɛɛ tulo b'i la grand frère ni grand sœur o tɛmɛnen kɔfɛ cɛkɔrɔba ye baara min kɛ vraiment a ma baara ɲɛnama kɛ n'i y'a da ne kɔni kɛlen ma ni cɛkɔrɔba suguya mun ko a kan ka taa a ka retraite tɔ kɛ kaso de la ani kɛnɛmana yɛrɛ man kan yɛrɛ fewu parce que ne yɛrɛ min filɛ ne ye balimamuso n'i mana sigi k'a layɛ yɛrɛ ko mɔgɔ bɛ se ka nin kɛ mɔgɔ yɛrɛ la yɛrɛ i tɛ se ka faamu quoi ale si bɛ yɔrɔ min na yɛrɛ a b'a sɔrɔ mɔden de la donc vraiment an dɔgɔmuso fana vraiment an b'a encourager quoi franchement a ma nɔgɔ parce que a ka âge na cɛkɔrɔba y'a sɔrɔ cogoya min na cɛkɔrɔba yɛrɛ b'a dɔn ale ni Ala yɛrɛ cɛ yɛrɛ ale yɛrɛ bɛ sɔn ni den ka se ka kuma saba ni ɲɔgɔn cɛ min kɔni ka gɛlɛn kɔni ne kɔni min kɔni f'a ɲɛna kɔni a kana jɔ a la dɛ n'a jɔra a la kɔni baara b'a bolo dɛ inchallah lafiya min ne kɔni bolo kɔni o de ye nin ye kɔni vraiment baara a ma bɛn yɛrɛ a ma bɛn franchement comme ko an kana nɛni kɛ an b'o bila kɛrɛfɛ ne yɛrɛ yɔrɔ min na sisan kɔni an ka nin to yen merci c'est gentil donc kɔrɔ papi ale tun ye an ka mɔgɔ laban ye i bɛ kuma kuncɛ kuma di ma i bɛ i ka kuma kuncɛ n'i ka argumentaire ye c'est-à-dire ne ɲɛ b'a la adamadenw bɛ ka minnu bɛ ka message ci minnu bɛ ka téléphone ci adamadenw futinɛnen don ko la cogo min na mais a b'a kun bɔ alajɔn tu sais adama diɲɛlatigɛ kɔnɔ ni Ala y'i bɛn mɔgɔ lankolon ma tiɲɛ na le vieux là an t'a dɔn komi dɔ ye weleli kɛ ka conseil di y a pas de problème a tɛ n'a fɔ an fɛnɛ bɛ k'an focaliser denni ka kuma kan directement ka attaquer o tɛ mais alajɔn ne y'a ka baden de n y'a ye ɲɛ la de non minnu ka baara don alajɔn c'est-à-dire a caman de b'u dogo ko dɔ kɔfɛ c'est-à-dire
ala jɔ an ka autorité il faut falloir que autorité ka impliquer nin ko in na de quoi autorité ka impliquer nin ko in na ala jɔ nin ye nin bogotiginin ta ye nin audace sɔrɔ ka taa ɲɛfɔ nin menacera fagali la n b'i bon k'i faga et en plus ka kɔnɔ da la a bɛ k'a ba den na et en plus n bɛ min fɔ mɔgɔw ye komi a tɛ se ka kɛ de sinon jugement tɛ dalacɛ yɔrɔ tɛ cɛ in bolo nin problème na quoi en tout cas n'i ye den photo ta k'a lajɛ yan non mais donc de toutes les façons autorité ka impliquer dɔrɔn c'est tout ce que moi je peux dire Inch'Allah nin ko in na pour que amé voilà c'est 73 73 66 30 66 30 marché yani an ka wuli komi e de ma den ni cɛ in photo ye a filɛ i ɲɛkɔrɔ i y'a ye sa i ɲamɛ cɛ la i ɲamɛ den na u tɛ bara n'u mara la jɛma nana ni n'o y'a sɔrɔ cɛkɔrɔba denmisɛnninya photo tun bɛ sɔrɔ ni y'a ye photo i b'a fɔ ko cɛkɔrɔba denmisɛnnin wallahi i b'a fɔ ka denmisɛnnin photo don masi e ka kumakuncɛ kuma ye jumɛn ye ne ka kumakuncɛ kuma ala jɔn komi tɔnɔ papi yɛrɛ y'a bɛɛ fɔ ka ban an bɛ welewele da kɛ an ka autorités dɔrɔn de ma u ka wuli mɔgɔ minnu fana bɛ yen nɔ mɔgɔ ɲuman ala ka mɔgɔ ɲuman minnu tulo b'an na u ka dennin dɛmɛ a kɛra baara sira ye o a kɛra cɛ in ka datugu o u ka wuli o fɛ n b'a fɔ dennin halisa a kana décourager a ye courage min sɔrɔ an musomanin caman bɛ an t'a courage sɔrɔ mɔgɔ k'i hakili to ye bala i ma a ɲini k'a fɔ k'i b'a dɛmɛ ni jɛnɛya kɛ wari ye foyi foyi k'a sɔrɔ n'i y'a sɛgɛsɛgɛ a corpulence b'a la fɛn bɛɛ b'a la parce que a ka kɛnɛ a nin na den yɛrɛ ka ɲi voilà a corpulence b'a la fɛn bɛɛ b'a la quoi n bɛ tila k'a photo ye a wulila sira ɲuman de fɛ k'a bɛ baara ɲini a b'a ba bolo a ka to o sira ɲuman in kan halisa n'ala sɔnna a ma ala yɛrɛ t'a to nin ko in na merci beaucoup ma chère an b'an ka sponsor fo ni o ye Nutrilaki kɔrɔ papi ka se 3 heures suma ale ni dagabana jus original n'o ɲɛmɔgɔso bɛ madame Sanogo Awa Jire bolo an bɛ don min na i ko bi fo kana se boisson énergisante double 7 donc ko mɔgɔw ka nin boisson ninnu min ninnu de dara émission in na k'a jukɔrɔma tonto ka énergie baw d'an ma an fana ka effort baw fourni ka aw la kunnafoni aw sigiyɔrɔw la kɔrɔ papi émission concept kodugu minnu bɛ dugu la a ka dɔn réalité minnu bɛ yen mɔgɔ bɛ se k'u yɛrɛ tanga ma cogo min o ka kɛ o fana an seko ye ni ala m'an ka jɔn na sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni plateau kelen kan pour un autre numéro de OM Live au revoir et à demain inchallah. Merci.